Jamkan sariya bulon lajɛbagaw surfila Jabaramuso la k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ nin anw sigilen aw ka jamkan sariya bulon kɛnɛ kan ka hakɛto ɲini kɛ aw fɛ an ye layiru di aw ma semaine tɛmɛnen k'a fɔ an ka sigi kun filanan min bolola marifa ko kan marifa mana cogo an ka jamana kɔnɔ papier bɛ sɔrɔ cogo jumɛn na o layiru ka kɛ ni ko telima ye an ye o sonsoro kɛrɛfɛ ni Ala sɔnna waati wɛrɛ an nana o émission kan ani colonel an na segin o kan bi babu an y'a teliya ka na n'a ye AES ko bunakun kan AES ko bunakun kan an nana o kɛnɛ kan komi an y'a ye Bamakɔ min ye jamana saba ye a jamana ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ décembre kalo tile 22 23 u ye sigiba dɔ kɛ o la o ye actualité an b'a fɛ ka aw bɔ mun kalama hakilina a bɛ sigi ne ka o la bi an ka bi sigi kun ale bɛ boli o de kan AES ko kan le thème du jour monnaie et souveraineté économique pourquoi l'AES veut sa propre monnaie et sa banque centrale babu an bɛna sigi o de kan bi AES jamana saba munna u b'a fɛ ka u ŋaniya ta ka wari bila sen kan u yɛrɛ ka wari ani u ka banque centrale an kɔni ta ye bisigi de ye o la jamana kɔnɔden caman bɛ yen nɔ maaw bɛ ka ɲɔgɔn dakolo ja fɛn caman na a ka ɲi an mun ye teleso ye an ka maaw kunnafoni ka jamana kɔnɔdenw kunnafoni ni maaw ye maa mun ka baara ye nin ko in ye walasa hakilisigi kana ko kɔnɔna na o de la bi an ka maa welelen o ye docteur Moussa Diallo maître de conférence à la faculté des sciences économiques et de gestion EPSEC de Bamako an ale bɛ ɲɔgɔn fɛ ni kuma in na walasa a k'an bilasira sigi in kɔnɔna na o la sɔni an n'an ka maa welelen an bɛ don babu kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye AES ko wariko kuma mun n'a ŋunuŋunu bɛ sen na a n'a bange ko mun ŋaniyaw talen don ka kungo n'a ɲɛɲɛ bɛɛ ci k'a kɛ aw tigɛ jamukan kelen don jamukan sariya bulon sɔni an bɛ don babu kɔnɔ inshallah. Docteur an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an ye ci bila i ma a n'a teliya bɛɛ i bolokɔrɔ baara bɛɛ bila walasa ka na maaw kunnafoni an ye ŋaniya mun ta i y'o mun kɛ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. A suntura i ni wula yanni n k'a daminɛ n bɛ serifula baarakɛla bɛɛ fo k'a ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo an kɛra ɲɔgɔn baarakɛ ɲɔgɔn de n'an ye n wele tant que an bɛ se ka temps sɔrɔ n bɛ na ka na a ka télé lajɛlaw kunnafoniya ni Ala sɔnna o baara in fana diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ an b'i fo la an bɛ se k'a fɔ ko nin ko in ye bisigi ye parce que sariya kalanden bolo ni kuma min ma kɛ sɛbɛn ye a bɔra jamana marabagaw da anw b'o bɛɛ kɛ bisigi ye mais maaw yɛrɛ ye ja dɔw yɛrɛ bila ka ŋaniya dɔw ta k'a kɛ min ye Sahel jamana saba fara ɲɔgɔn kan AES k'u bɛna wari dɔ bɔ o wari komi ni o kuma ŋunuŋunu bɛ sen na an b'a fɛ ka na jamana kɔnɔdenw hakili sigi a la n'a kan ka kɛ a bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ o la bi n'a fɔra ko e yɛrɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna bi sigi daminɛli la e bɛ se ka an bilasira ni mun ye wariko in yɛrɛ kan ni a kɛra tiɲɛ ye don nataw la. I ka ɲininkali ɲɛna wariko in kuma bɛ a bɛ mɔgɔw da wa a bɛ réseaux sociaux kan téléphone bɛ mɔgɔ bolo bɛɛ b'a ye i bɛ wari ja mɔgɔ bɛ wari jaw ni fɛnw bila nka yanni an ka taaɲɛ kuma la fɛn dɔ bɛ a kan y'an ko perepere tigɛ wariko in AES yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ AES ye jamana saba de ye Mali ani Burkina ni Niger olu de farala ɲɔgɔn kan jamana saba bɔra CEDEAO kɔnɔ ka na AES créer k'u yɛrɛ ka jɛkulu créer k'u ka jɛkulu sigi sen kan maintenant comme u bɔra CEDEAO kɔnɔ mɔgɔ bɛ k'a bisigi fɛnɛ k'a fɔ k'u bɛna bɔ UEMOA fɛnɛ na UEMOA de ye wari min b'an bolo sisan n'o ye CFA ye o jabala ye comme an bɔra CEDEAO kɔnɔ a bisigilen bɛ mɔgɔw fɛ k'an bɛna bɔ UEMOA fɛnɛ na n'o kɛra an bɛ bɔ CFA la nka an ma papier dɛ voilà jamana saba in ma papier bɔ k'an y'o kalan k'a fɔ ko a filɛ nin an bɛna bɔ CFA la fɔlɔ wa an ma a kuma mɛn faama fɛnɛ da k'a fɔ ko jamana saba in président dɔ kumana kan walima a premier ministre walima ministre des finances dɔ ko an bɛna bɔ CFA la nin don in na ou bien nin wagati na o ma fɔ o de kama an bɛ fɛn o fɛn fɔ an bɛna kɛ i b'a fɔ ko a bɛna kɛ de i b'a fɔ a bɛna parce que sabula mɔgɔw sigilen bɛ k'a kɔnɔ kosɛbɛ hali i y'a fɔ i bɔra ka f'i ka kuma la sisan
AES jamana kuntigi saba bɔra ɲɔgɔn ye na Bamakɔ yan u ye banque dɔ korobo kari ko banque de développement ne yɛrɛ an mɛn dugu kɔnɔ dɔw da ko banque min bɛna sigi ko ko wari mina bɔ a ka ɲi an ka fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ banque min bɛna sigi o ni wari ko tɛ ɲɔgɔn ye sira la o yɔrɔ pɛrɛlatigɛ dɔw kan dɛ o banque de min bɛna jamanaw ka yiriwali a bɛna nafolo don o da fɛ a kɛra gouvernement ye sira dilanw dɔgɔtɔrɔso jɔ ni gouvernement bɛ fɛ ka juru ta banque in bɛna o wari d'u ma walima privé entreprise privé bɛ fɛ ka baara kɛ banque bɛna kɛ olu de kama mais banque ni wari kura dilanni tɛ ɲɔgɔn ye sira la u tɛ ɲɔgɔn sira la mais anw yɛrɛ kɔni ye mun miiri an ni maa caman bɛ yen parce que n'an bɛ jɛmukanw labɛn an bɛ ɲininkali fana kɛ maaw la kuma dɔw k'a lasurunya dɔrɔn dɔw ko ni banque in dayɛlɛla dɔrɔn ko AES ka wari kura de bɛna kɛ k'a fa tew donc o kuma in o tɛ masala jɔlenba ye ayi jamana saba de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka banque jamana saba de fara ɲɔgɔn kan u bɛna banque wuli k'a jɔ donc u bɛna wari de don a la mɔgɔ b'a fɔ cogoya min na wari min bɛna don a la a bɛ sefa wari miliyari 500 bɔ jamana saba in bɛna ci u ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ cogoya min na tubabukan na o de bɛna kɛ a jagokun ye an b'a fɔ min na tubabukan na ko capital o de bɛna u bɛna ci jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ n'o o cira jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ banque bɛ o wari bɛɛ tɛ di yɔrɔnin kelen dɛ k'a fɔ ko u y'a ci u ni ɲɔgɔn cɛ ko jamana bɛɛ b'i ta di a tɛ kɛ ten ni banque direction sigira sen kan mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ banque kɔnɔ donc u bɛ appel de fonds de bɛ kɛ appel de capital de bɛ kɛ donc a bɛ ta par tranche bon a bɛ fɔ yanni nin wagati cɛ wari in na a ye nin wari in labila a ye nin libéré yanni nin wagati cɛ a y'a labila u b'o de kɛ ten fo ka taa miliyari 500 in bɛɛ bila banque ka bolo kan n'o bilala banque ka bolo kan fɛnɛ baara bɛ daminɛ comme a fɔra banque d'investissement de don a bɛna juru de don a bɛ juru don gouvernement saba la u bɛ se ka guichet dɔ fɛnɛ dayɛlɛ a bɛ juru don entreprise privé la ni mɔgɔ min fɛ ka usine dɔ sigi yɔrɔ dɔ la sisan walima i ka usine i bɛ fɛ ka dɔ fara bonya kan walima o n'a ɲɔgɔnna ninnu donc banque bɛ se ka juru don olu la o sen fɛ. Professeur an bɛna ɲininkali dɔ kɛ ni kɔni n'an ye ni sɔrɔ nin kɛnɛ kan n'an ma ɲininkali kɛ la maa caman bɛ yen nɔ u b'u jigana parce que kuma dɔw la anw ka fɛn ɲɛsinnen tɛ technicien baw ma an b'a fɛ ka jamana kɔnɔdenw kunnafoni minnu bɛ fɔ Mali dugu labanw na u ka se ka dɔn min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ o fana ye anw jɔyɔrɔba dɔ ye o la maa caman bɛ yen nɔ bi u hakili la k'a fɔ ko ni nin fɛn in bilara sen kan k'o ye sɛgɛn bannen ka bɔ a la pewu misali la ni jamana saba in ka wari n'o ye AES jamana saba ye u ka wari ko n'a bilara sen kan ni a ye sen sɔrɔ a ŋaniya bɛ an b'a fɔ k'an ŋaniya bɛ an bɛ se ka bisi k'an ŋaniya bɛ mais n'a ye sen sɔrɔ don min na k'o ye sɛgɛn bannen ko wari bɛna caya a bɛna bɔ de k'a caya ko ni wari bɔra k'a caya k'o ye sɛgɛn bannen e hakilina jumɛn la en tant que monétariste bien sûr wari kura dilannen tɛ se ka sɛgɛn ban dɛ n'i y'a lajɛ n'o don an b'a fɔ wari ye papier dɔrɔn de ye o papier min don a bɛ dilan usine de la machine de b'a dilan n'o don munna o tɛ machine tourner dɔrɔn a tɛ faga a ka papier dilan ka mɔgɔw jɔ aran na k'a d'u ma nka o fɛn tɛ wari dilanni sɛmɛnen don fɛn dɔ de la tubabukan na an b'a fɔ ma les contreparties de la masse monétaire donc o contrepartie ye min ye wari tɛ dilan fiyewu n'a kɔ ma sɛmɛ un actif réel ou bien un actif financier. n bɛ exemple dɔ ta n bɛ misali dɔ ta Mali bɛ sanu de dilan an bɛ taa sanu feere kɔfɛ an bɛ kɔɔri sɛnɛ an bɛ taa kɔɔri feere kɔfɛ n'an ye sanu in feere kɔfɛ an b'a feere wari min na an bɛ taa o wari ninnu o wari baw de diɲɛ bɛɛ bɛ a wari ninnu minɛ n'a b'i bolo i n'a fɔ dollar i n'a fɔ euro donc n'i taara i ka sanu feere i taara i ka kɔɔri feere o de bɛ d'i ma kɔfɛ mais e tɛ na n'o ye yan o sabula o wari in tɛ dun i t'o di sɛnɛkɛlaw ma voilà o tɛ di sɛnɛkɛlaw ma sɛnɛkɛlaw tɛ an t'o wari dun an fɛ yan o maintenant n'o sanu n'o dollar b'e bolo sisan o kɔmasegin e ka wari la e b'o de dilan i yɛrɛ ka wari la ka n'o di i ka kɔɔri sɛnɛna ma ani mɔgɔ min y'i ka sanu bɔ i fɛ yen maintenant e mana olu sara n'o ye dollar min bɛ to e tɛgɛ kɔnɔ sisan walima euro min bɛ to e tɛgɛ kɔnɔ n'e y'o sɔrɔ i ka sanu feere ni kɔɔri la e fana bɛ taa sanni kɛ kɛnɛma o sabula e t'i ka fɛn bɛɛ dilan o n'i bɛ fɛ ka e tɛ mobili dilan i tɛ ordinateur dilan n'i taara o san e b'o tɔ san min fɛ e fana bɛ wari de d'olu ma c'est ka sanni kɛ n'o wari in de ye voilà o de kama
wari dilanni kɔ sɛmɛnen don wari kɔni dilanni kɔ sɛmɛnen don togoya bɛɛ la fɛn dɔ de la n'i m'o kɛ n'i ye wari bɔ o cadre kɔnɔna la ka fɔ dɔrɔn papier don n bɛ se k'a dilan a ka nɔgɔn ma n'i y'a dilan i bɛ wari yɛrɛ de fanga ban i bɛ wari jasi wa a bɛ kɛ sababu ye ka wari tiɲɛ pewu. mais maaw ka ɲininkali ye min ye professeur an ka cogodaw la o de ye k'a fɔ wari tɛ ka labɔli min kɛ ko wari ma caya e dun ko ni wari bɔra ka caya ko hali ni wari kura bɔra f'i ka baara de kɛ walasa i ka sɔrɔ dɛ n'i ma e ma fɛn dɔ dilan e ma sɛnɛ kɛ e ma baara kɛ e bɛ se ka wari sɔrɔ cogo di o tuma gouvernement bɛ na mɔgɔw jɔ aran de la ka wari tila n'o don hali Amérique walima Faransi tɛ sɛgɛnbatɔ ye yen dɛ sabula se min b'olu ye o se jaga tɛ anw ye nka hali sini n'i taara i bɛ mɔgɔ sɔrɔ u bɛ si pɔn jukɔrɔ ye dumuni t'u bolo i bɛ aran minɛ ne ye soupe populaire u bɛna dumuni d'u ma k'u balo wari t'o fɛn ye wari dilanni a tɛŋunen don fɛn dɔ de la n'i y'a bɔ o kɔnɔna la dɔrɔn i bɛ wari yɛrɛ de tiɲɛ i b'a jasi k'a fanga ban i bɛ wari tiɲɛ voilà a tɛ taa baara de kɔ a tɛ taa baara de kɔ. d'accord mais o baara in kɔnɔna na sisan nɔ i da sera anw ka ressources mun ma i n'a fɔ an bɛ kɔɔri sɛnɛ yan nɔ an b'a bisigiya k'a fɔ Mali kɔni jukɔrɔ nafoloko sanuko n'a ɲɔgɔnnaw o sabatilen don donc o jɔyɔrɔba bɛna se ka kɛ wari in valeur sankɔrɔtali la wa. a jɔyɔrɔba bɛ k'a la komi an y'a fɔ cogoya min na an b'a ɲɛfɔ cogoya min na jamana o jamana bɛ yen k'o bɛ se ka fɛn dɔ dilan a yɛrɛ ma walima a bɛ se ka fɛn dɔ b'a ka dugukolo jukɔrɔ walima a bɛ se ka fɛn dɔ sɛnɛ ka taa feere diɲɛ ɲɛfɛ ka wariba ninnu sɔrɔ n ye wariba min fɔ ni bɛɛ bɛ sɔn wari ninnu ma tant que e bɛ se ka fɛn dɔ de dilan i bɛ se ka fɛn dɔ sɛnɛ walima i bɛ se ka fɛn dɔ b'i ka dugukolo jukɔrɔ ka taa feere diɲɛ ɲɛfɛ ka wariba ninnu sɔrɔ o wariba in b'e tɛgɛ kɔnɔ e yɛrɛ mago bɛ fɛn min na diɲɛ ɲɛ ma ka t'o san n'o wari ninnu ye i bɛ se k'i yɛrɛ ka wari dilan e yɛrɛ ka wari in tɛ dɔwɛrɛ ye o e ka wari in ye dɔrɔn e bɛ ka da ka jamanadenw de kama olu k'u ka sanni ni feere k'a kɔnɔ ne bɛ jamana dɔ b'an kɛrɛfɛ an bɛ se ka jamana an kɛrɛfɛ jamana dɔ ta an bɛ se ka Laginɛ ta an bɛ se ka Moritani ta olu bɛɛ ka wari b'u yɛrɛ bolo Laginɛ wari bɛ dun yan wa a tɛ dun Mali la nɔ Moritani wari bɛ dun yan a tɛ dun Mali la i b'a fɔ o wari ninnu dilannen don u yɛrɛ ka jamanadenw de ka sanni feere kama i y'a mɛn n'i bɔra jamana ninnu kɔnɔ papier de b'i bolo a tɛ foyi ɲɛ olu yɛrɛ mago t'a la yɛrɛ ko diɲɛ bɛ ka sɔn u ka wari minɛ o a fanga t'u la a se t'u ye wa u t'a ɲini yɛrɛ ka o ka kɛ nka o t'a kɛ ko Guinée ni diɲɛ sɔgɔlen tɛ ɲɔgɔn na o Laginɛ ni diɲɛ sɔgɔlen don ɲɔgɔn na Moritani yɛrɛ fana ni diɲɛ sɔrɔ ni musaka sira fɛ mun b'u u sɔgɔ ɲɔgɔn na n ye wariba min fɔ o de don fo se de ka kɛ ye e ka taa feere de kɛ kɛnɛ ma walasa ka wariba nin sɔrɔ ni o kɔni se si t'i ye ni hali n'i ka wari dilan i ka wari a ka gɛlɛn i ka wari ka ɲɛ i bolo mais tant que e bɛ se ka taa fɛn dɔ de feere ko diɲɛ mɔgɔ bɛ sɔn o la ka wariba ninnu sɔrɔ o wariba in b'e bolo e yɛrɛ fana mago bɛ fɛn min na e bɛ se k'o san e bɛ se k'i ka wari da i ka jamanadenw de bɛ u ka sanni feere ko la wariba in de bɛ ni diɲɛ tugu ɲɔgɔn na sisan o de e bɛ o wariba min sɔrɔ i yɛrɛ ka feere la o de bɛna kɛ e ni diɲɛ sɔgɔ ɲɔgɔn na nka n'o de se t'e ye o de la n kama n b'a fɔ n ka a tɛŋunen don baara de la a tɛ taa fiyewu baara kɔ f'an ka baara de kɛ. D'accord professeur n'i y'o jateminɛ sisan diɲɛ bɛɛ bɛ sɔn fɛn min na an bɛ se k'o misali dɔ ta an ka jamana kɔnɔ min ye réel ye min tɛ sogokan ye bilen quoi o ye sanuko ye donc n'an y'an ka sanu ta bi a bɛ i n'a fɔ an bɛ kuma ni aw ka yamaruya ye a bɛ i n'a fɔ sanu sankɔrɔtalen don bi kosɛbɛ kosɛbɛ. sanu sankɔrɔtalen don fo k'a dan tɛmɛ ka daminɛ san kalo fɔlɔ la janvier la ka na décembre la sanu sɔngɔ yɛlɛla kɛmɛ sigi la ni 70 de ye 70%. 70%. San daminɛ y'a sɔrɔ a bɛ 2000 et quelques dollars de la l'once. Once bɛ bɛn gramme 35 ma ani murukuruni. I y'a mɛn. Ka bɔ janvier la ka na sɔngɔ yɛlɛla sɔngɔ bɛ fɔ $4500 de la. Ni hakili b'a la Mali ni gouvernement ni sanubɔ société ba dɔ tun bɛ ɲɔgɔn na kɔsa in na. A bɛɛ ye impôt ko ni fɛn ninnu ye. Kosɛbɛ. U kun banna fo Mali gouvernement yɛrɛ tun ye mini minɛ u la. Kosɛbɛ. Mais da fila na u seginna ka na ko Mali gouvernement ye fɛn fɛn fɔ k'u sɔnna a bɛɛ ma. K'u sɔnna a bɛɛ ma. An ye wari fɛn fɛn ɲini u b'a a bɛɛ sara. Sanu u k'u ka mini ka segin u ma. U ka segin u ka sanu ma. Awɔ o de fɛnɛ kɛra. O tɛ gansan ye. O ni sanu sɔngɔ de lielen ɲɔgɔn na bi. Sanu sɔngɔ bɛ yɔrɔ min na bi kabako dan don. Ne yɛrɛ b'a fɔ yɛrɛ
n'an yɛrɛ tun bɛ se ni Mali gouvernement bɛ se k'a yɛrɛ ka mine sɔrɔ walima an ka taa ni minnu bɛ sanu bɔ sisan an ka taa convention de partage de production na yanni olu ka taa sanu feere an bɛ jɛn n'a u b'an ka sanu ni an yɛrɛ ma an yɛrɛ bɛ taa a feere diɲɛ sugu kan n'o kɛra an bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la tɔnɔ min ni nin si tɛ kelen ye a barika bɛ bonya n'a a barika bɛ bonya ni de o la an mana taa feere an bɛ nafolo sɔrɔ a la arabu jamana bɛ ka nafolo sɔrɔ pétrole la cogoya an bɛ n'o nafolo ɲɔgɔn de sɔrɔ a la o la an bɛ se k'an ka wari dilan yan o la tant que o nafoloba b'an bolo dola ni euro la fɛn o fɛn ka n'a ye diɲɛ ɲɛma an bɛ se ka taa san ka na bila ka na di an ka jamanadenw ma o la an ka monnaie yɛrɛ bɛ kɔgɔ an bɛna wari min dilan a bɛ kɔgɔ parce que an b'a fɔ o de ma réserve de change tant que o b'i bolo a ɲɛma i ka wari de bɛ kɔgɔ a bɛ fanga sɔrɔ ani wari tɔw cɛ la. Professeur e kan b'o mun ma o kɔrɔ i da sera arabu jamana mun ma olu sigilen don u ka pétrole dala cogo min na ka nafa bɔ a la fo k'u ka dugu yiriwa donc e bɛ k'a fɔ cogo min na jamana faamaw ye nin ŋaniyafa sugu ta k'a sinsin n'a ye k'an ka sanu minɛ sociétéw la a ka feere anw yɛrɛ ma anw ka taa n'a ye diɲɛ kɔ kan bali kɔ kan jamana kɔ kan ka taa bila sugu la k'an sagona wari ɲini a la a bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ sɛgɛnba min kɔnɔ ka caman bɔ sɛgɛn na o de bɛ sɛgɛn ban pewu an b'a fɔ ko k'a minɛ u la nka n'an n'u bɛnna min kan sisan convention de partage de production an ka fɛn ka di an ma quoi a ka d'an ma n'a ma ɲɛ n'o tɛ se ka kɛ fiyewu hali bi salon Mali gouvernement ye papier yɛlɛma code des investissements ni code minier yɛlɛma ka parce que e b'a dɔn sigiyɔrɔma fɔlɔ papier kɔrɔ min tun bɛ yen 100 sarada la Mali gouvernement tun ta ye 20 dɔrɔn de ye sisan a yɛlɛla 35 la o 35 de la dɔ farala kan o kɛra fɛn ɲuman ye o yɛrɛ kama salon kana ɲinɛna gouvernement wari min donn'o hukumu kɔnɔna la ministre des finances yɛrɛ bɔra k'a fɔ a bɛ miliyari 700 bɔ texte courant in appliqué donc imagine n'a y'a sɔrɔ ko nin sanu bɛ ka bɔ ko société nationale dɔ b'an yɛrɛ bolo an kana bɛɛ kan dɔrɔn dunan de bɛna n'u ka nafolo don a la k'a bɔ k'an bolo lasɔn mais n'a y'a sɔrɔ ko société nationale dɔ b'anw yɛrɛ bolo k'a bɔ sisan karamɔgɔkɛ b'a f'i ye sɛgɛn in m'a fɔ a bɛ ban sɛgɛn dɔɔni bɛ jamana bɛɛ kɔnɔ nka caman bɛ bɔ a la. D'accord, donc o ko in de barika ka bon ni wari yɛrɛ dilannen k'a kɛ papier ka caman seri. Oui, hali n'a ye wari yɛrɛ dilan a tɛ se ka di bɛɛ ma mɔgɔ tɛ se ka jɔ aran na ka wari ta k'a d'u ma ten o tɛ se ka kɛ o wari ko tɛ o fɛn ye dɛ komi n bɔra k'a fɔ sisan wari kɔ sɛmɛnen don fɛn dɔ de la n'i ye wari b'o kɔnɔna la dɔrɔn i ye wari jasi i ye wari tiɲɛ maintenant hali n'an ye wari dilan sisan a ti ɲɛ fo an k'an cɛsiri baara in de fɛ voilà k'an cɛsiri baara in de fɛ sɛnɛ se b'an ye a dugukolo b'an bolo a ji b'an bolo o dugu jukɔrɔ nafolo fɛnɛ bɛ yen maintenant fɛn ninnu maracogo jamana yɛrɛ maracogo fo ka o bɛɛ de labɛn ka seere dɔ la n t'a dɔn n bɛna fɔ bamanankan min na k'an cɛsiri a dilanni fɛ manamana ko ni fɛn k'o bɛɛ dabila n'u ko gouvernance k'o bɛɛ améliorer i b'a ye sisan a bɛ ɲɛ an bɛ taa yɔrɔ jan. Professeur o kɔnɔna na sisan maa caman bɛna ɲininkali kɛ komi a bɛ maaw yɛrɛ kɔnɔ kaban ko an dontɔ filɛ san 2026 2026 min kɔnɔna na ko wari in k'a bɛna bɔ ko ka an ka jamana saba in bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ ŋaniya don anw bɛ se ka an ta ye an y'a mɛn ye a ka ja an ma sabatilen fɔlɔ mais ni an taara ni o ŋunuŋunu kumaw ye wari in bilali sen kan n'a de bilara sen kan dɔrɔn an bɛ ka wari min don san n'o ye sefa wari ye o sefa wari de bɛ bɔ kɛrɛfɛ k'o bila pewu an tɛ mɔgɔ la bilen yan parce que mɔgɔw bɛ ka jɔrɔ de la ko sefa wari bɛ n bolo n bɛna kɛ cogo di n bɛna yɛlɛma cogo di o transition in e bɛ se ka mun fɔ o kan. o transition in komi i y'a fɔ cogoya min na a kuma bɛ mɔgɔw da ne yɛrɛ y'a mɛn kunun yɛrɛ yɔrɔ dɔ la e ko kalo kura bɛ ko wari kura bɛna bɔ ko président nana k'u ye banki dayɛlɛ kuma in bɛ ka fɔ kɛrɛfɛ ne kama n ko a tigiw ma n ko ayi n ko wari in bɔli kalo kura o ma fɔ dɛ wa banki min bɛna kolobo karilaw don n ko o ni wariko tɛ ɲɔgɔn sira la banque centrale tɛ awɔ n ka ni wariko tɛ ɲɔgɔn sira la maintenant i ye transition ko kuma min fɔ fɛn dɔ kɔni don fɛn in kuma tɛ faamaw da wari bɔko kuma in kuma tɛ faamaw da
hali n'a sɔrɔ a plan talen don n'a bɛ ka kɛ a kɔni bɛ ka kɛ ji jukɔrɔ de an ɲɛ t'a fɛn bɔlen na kɛnɛ ma peut-être u b'a fɔ ko n'u nana kuma bɔ sisan de k'a fɔ an bɛna wari bɔ sisan UEMOA ni fɛnw bɛna mesure ni fɛnw ta hali u bɛ ka taa juru an bɛ juru min fɛngɛ min ta marché financier régional la semaine o semaine peut-être fu bɛ siri o bɛɛ la peut-être o bɛɛ kama o kɛlen don ka dogo et puis an y'a ye ka tɛmɛ jamana minnu ko k'u b'u ka wari bɔ u y'u kɛlɛ o peut-être o kɛlɛ bɛ ɲɛsiran kama o kɛlen don ka dogo an t'a dɔn faamaw de b'a dɔn a bɛ niveau min na maintenant décision kɔni tara don min na a t'i n'a fɔ dɔrɔn décision bɛ taa bɔ bi ayiwa an bɔra CFA la CFA ko banna wariko tɛ kɛ ten an bɛ zone monétaire dɔ de la an ni jamana wɛrɛw de sɛbɛn b'an cɛ accord de b'an cɛ peut-être an bɛ segin ka na o accord de dénoncer an bɛ négociation kɛ an bɛ fara cogoya min na ka sɔrɔ a ma kɛ tiɲɛni ye fan si ma négociation de bɛ kɛ maintenant ni wari kura nana bila sisan bɛɛ b'a dɔn fara mali kɛra minnu ɲɛna yan u b'a dɔn denmisɛnninw t'a dɔn sisan jamana fanba t'a dɔn parce que jamana fanba ye denmisɛnnin de ni wari kura bilala sisan jamana kɔnɔ wagati dɔ bɛ di jamanadenw ma walasa kɔrɔlen min bɛ yen u ka taa banque la ka t'o falen o bɛ retirer ka bɔ circulation na mais wagati dɔ de bɛ di jamanadenw ma a kɛra kalo damadɔ ye a kɛra san ye mais o wagati kɔnɔna la wari fila kɔni bɛ se ka circuler yanni o wagati in ka ban i bɛ se ka wari CFA wari ye wari kura min na i bɛ se k'u fila ye mɔgɔ b'a bɛɛ utiliser voilà mais délai in kɔni mana tɛmɛ i tɛ wari kɔrɔlen ye bilen voilà o kɔni wagati bɛ d'o ma a ye taa banque la ka taa a falen a bɛ falen sɔngɔ min na wari kura ni fɛn cɛ voilà minnu bɛ autorités de bɛ faamaw de b'o sɔngɔ fɔ faamaw de b'o sɔngɔ fɔ awɔ. D'accord donc an bɛ se ka an sigi n'a ye k'a fɔ ni ko in kɛra tiɲɛ ye a ŋaniya in sera ka sabati k'a kɛ tiɲɛ ye a wari in yala a bɛ se ka girinya hali ka tɛmɛ CFA wari kan wa maa caman bɛ k'o ɲininka parce que ko an ka CFA wari ko nansara wari don k'a jasira parce que ko a sɛbɛnnen don a kan ko 1000 francs 1000 francs ko o ye n'i y'a jateminɛ o bamanankan na ko ni ko i k'o taara di bamanankan na k'o bɔ an ka todunkan yɛrɛ la ko o kɔrɔ ye ko 1000 de fɛn min ye 1000 ko 200 de bɛ d'i ma o la donc ko tɔ 800 k'o kɛra cogo di entre parenthèses comme mɔgɔ caman bɛ a dɔn o cogo la an ka kɛnɛ sigira walasa ka faranfasiya de kɛ o ye wele cogo dɔrɔn de ye o ye franc CFA yɛrɛ wele cogo dɔrɔn de ye mais nka sisan min ye ko wari girinya ni a fɛgɛya ko ne yɛrɛ ye kɔsa in na dɔw bɛ ka wari dɔ jabila ko Sahel ko o kelen bɛ bɛn CFA 1200 ma bon o bɛɛ ye mɔgɔw ka ŋunuŋunukanw de don ŋunuŋunukanw de don d'accord nka ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn wari girinya ani wari fɛgɛya o ni jamana bonya walima jamana fanga sɔrɔ ni kɔnɔ u tɛ ɲɔgɔn ye sira la wari girinya ni wari fɛgɛya o ye décision autorité monétaire fanga min kan ka wari baara wari dilan ka a mara a bila sen kan o y'o ka décision dɔrɔn de ye n'i y'a lajɛ ka tɛmɛ fɔlɔ la Japon ye jamanaba de ye troisième économie sinon deuxième économie u mɛnna o la économie voilà nka Japon ka wari tun ye wari fɛgɛman de ye o a bɛ ka fɔ ko CFA ka fɛgɛ donc ni économiste yɛrɛ ɲininka sisan économiste b'a fɔ ko CFA ka girin yɛrɛ mɔgɔ b'a k'a ka girin o kun ye mun ye n'i ka wari girinyara kojugu e bɛ taa minɛn min feere kɛnɛ ma o minɛn ni mɔgɔ wɛrɛ ko k'u b'a san minɛn in da de bɛ gɛlɛya u ma quoi. N y'a faamu professeur ŋaniya banna ka continuer mais bi sigi kɔni sera a kuncɛyɔrɔ la waati min dira ma waati nana a kun a ka d'an ye n'alema la k'a fɔ waati wɛrɛw la an n'an sigi wɛrɛw kɛ hali min ma kɛ AES ko kama walasa ka faranfasiya dɔ di mɔgɔw ma développement yɛrɛ n'o ye yiriwa yɛrɛ n'a tɛmɛsiraw ye o la bi sigi k'a kuncɛ e bɛ welewelekan jumɛn bila k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma hakili sigi ni basigi ta fan fɛ walasa yiriwa ka sabati an ka Sahel jamana kɔnɔ. Suntara ni ce ne bɛ fɛ ka min fɔ wariko in kɔni kuma bɛ sen na a bɛ n'a fɔ mɔgɔw sigilen bɛ k'a kɔnɔ k'a bɛ bɔ o ye fɛn ɲuman ye wari ma o ye danaya de ye jamanadenw de bɛna wari in utiliser u bɛna baara kɛ n'a ye n'o jamanadenw sigira k'a fɔ an pɛrɛnnen don wari kunna ka na o ye confiance de ye o de yɛrɛ valeur fɔlɔ bɛ bɔ o de la o bɛ faamaw ka baara nɔgɔya dɔɔni mais ne bɛ fɛ ka min fɔ diɲɛ bɛ ka taa wari in bɔli tɛ fantan sɛgɛn ma dɛ
baara dɔrɔn de bɛ sɛgɛn ban. A diyara n ye professeur an b'a fɛ i ka continuer mais waati kɔni banna an yɛrɛ bolo pewu wari banna waati min dira ma waati banna an b'a ɲini ala fɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna segu na kɛ hakili la e ka ɲɛfɔli a y'a to an ye fɛn caman faamu sinon mɔgɔw kun sigira ko sɛgɛn banna pewu mais a gulonnen don baara la ni ala sɔnna WhatsApp numéro bɛ to ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ WhatsApp numéro ne b'o to ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka ɲininkaliw don nataw la a b'a fɛ ka min tɔ don a la ni ala sɔnna an n'a a ɲɛɲini an ni professeur an bɛ se ka sigi cogo min na walasa ka jamukan in tɔ jidi an bɛ hakilila jigin k'a fɔ an ka maa welelen ale ye Dr Musa Diallo maître de conférence à la faculté des sciences économiques et de gestion de Bamako an n'ale tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nin kuma in na ale ka ɲinini fana baara bɛnna nin ma ni ala sɔnna waati wɛrɛ ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ jamukan wɛrɛ kan jamukan sariya bulon ne b'a fɔ a k'an bɛn o don na. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.